labɛnni ani kunnafoni fasiri lasebonda sow y'a jira k'a fɔ an ka jamana o ni kɛlɛbolo minnu bɛ yen an ka faso Mali marabaw o ni kɛlɛbolo minnu bɛ yen n'u y'u bolonɔbila kɛ cɛfɔ kanbɛn bɛn ka wale sɛbɛn na ko o sɔrɔlasiw dɔw k'u nana Bamakɔ aw minnu ye an ka jamanadenw ye n'aw bɛ jamana kɔ kan tuma dɔ la aw yɛrɛ ye nin ja ninnu ye bɔlɔlɔ sanfɛ dɔgɔfurancɛ in na ka mɔgɔ dɔw ye jalamugu melekelen dɔw la dɔw bɛ sɔrɔlasi fini bɛ u la ninnu yera Bamakɔ yɛrɛ pankolon jiginso Modibo Keyita la dɔw yera u bɛ k'u ka minɛnw labɛn k'u don bolifɛnw kɔnɔ a fɔra k'a fɔ ninnu ye kɛlɛbolo minnu bɛ yen n'u Mali marabaw y'u bolonɔbila kɛ cɛfɔ kanbɛn bɛnkawale sɛbɛn na ko o kɛlɛbolo mɔɔw de nana Bamakɔ yan u kan ka fara Mali sɔrɔlasiw kan studio tamani y'a jira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli kɛlen kɔfɛ olu fɛ a yira k'a fɔ nin ja ninnu taara Bamakɔ pankolon jiginso la Senu o ja ninnu nin ye kɛlɛbolo minnu bɛ yen n'olu Mali y'u bolonɔbila kɛ cɛfɔ kanbɛn bɛnkawale sɛbɛn na a fɔra k'a fɔ nin kuma ye tiɲɛ ye mɔgɔw yɛrɛ u sɔrɔla minnu y'a seereya k'a fɔ mɔgɔ minnu yera ko ninnu ye kɛlɛbolow de ye i n'a fɔ coordination des mouvements de l'Azawad n'o ye MLA ani u banbanci kɛlɛbolo kɔrɔtɔw plateforme minnu bɛ yen n'olu fana ye marifa ta ninnu hakɛ bɛ taa maa 400 bɔɲɔngo la ninnu de tɔgɔ sɛbɛnna k'o kɛ mɔgɔw nɔnabila ye mɔgɔ minnu a yera k'a fɔ ninnu tɛ se ka fara Mali sɔrɔlasiw kan i n'a fɔ wale min bolo dalen don bɛɛ ka marifa bila kɛlɛcɛya ka dabila minnu bɛ se ka kɛ sɔrɔlasiw ye olu ka fara Mali sɔrɔlasiw kan minnu tɛ se ka kɛ sɔrɔlasiya n'u tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ olu baara wɛrɛw ka ɲini ka d'u ma a bɛ fɔ de ma ko désarmement démobilisation et réinsertion nin kibaruya in a perefelatigɛ dira Muhamada Al Mawludo Ramadan fɛ ale ye coordination des mouvements de l'Azawad n'o ye bamanci kɛlɛbolo kɔrɔ ye MLA n'u jɛɲɔgɔnw ye olu ka dantigɛlikɛla dɔ ye a y'a jira k'a fɔ ko ninnu u lajɛra dɔgɔtɔrɔw fɛ koyi n'u bɛ se ka sɔrɔlasiya kɛ u yɛrɛ u lajɛra k'u fɛsɛfɛsɛ ninnu caman bɛ yen olu dɔw bɔra Kidal dɔw bɔra Tumutu dɔw yɛrɛ bɔra Gawo an balimaw ɲɛmɔgɔyabo min sigilen don kɛlɛcɛ minnu bɛ yen n'olu marifa b'olu bolo jamana kɔrɔn fɛ u bɛ se ka marifa bila cogo min kɛlɛcɛdenya bɛ se ka bila u fɛ cogo min minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka kɛ sɔrɔlasi ye u ka kɛ sɔrɔlasi ye ko ɲɛmɔgɔ min bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan n'o ye Zahabi Uldo Sidi Mohamed ye ale fana ko nin kuma ye tiɲɛ ye ko maa minnu n'olu kan ka taa a bɛ taa maa 400 ani maa 48 na nin bɛɛ ye kɛlɛcɛkɔrɔw ye o mɔgɔw la musow yɛrɛw b'a la kulu fɔlɔ k'olu nana Bamakɔ février kalo tɛmɛnen min ye kulu filanan ye k'olu nana février kalo tile 3 tɛmɛnen minisiri Zahabi ye nin fɔ cogo la tan ko nin kɛlɛcɛ ta ɲɔgɔn bɔɲɔngo ninnu fana kan ka na don nata ninnu na ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ Mali kɛlɛcɛw de u bɛna labɛn k'u lami k'u kɛ Mali kɛlɛcɛw ye i n'a fɔ bɛnkan minnu tɛmɛna cɛfɔ kanbɛn tɛmɛnen kɔfɛ k'a fɔ nin kɛlɛbolo ninnu bɛɛ lajɛlen ka mɔɔw nata u na fara Mali sɔrɔlasiw kan o ko ninnu nata sɔrɔdasiya dege kɛ Segu ani Kulukoro n'u ye sɔrɔdasiya dege kɛ ka tila waati min u na kɛ Mali kɛlɛcɛ dɔw ye Zabi ale ye nin ɲɛfɔ cogo la an ye kibaru perepere tigɛlen dɔw sɔrɔ k'a fɔ Kidal kɛlɛcɛw olu donna ka taa Gawo de ko MINUSMA ka pankolon dɔ y'u donni ka taa Gawo o minnu taara Tombouctou olu fana nana Gawo fɛ olu fana donnina diɲɛ jamana yɛrɛmahɔrɔɲɛnɛw ka kɛlɛcɛw fɛ ka na n'u ye Bamakɔ yan ko Mali ka pankolonso min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko Sky Mali o de y'u donni fo ka se nin don ma sɔrɔlasi kɛlɛcɛ hakɛ min n'olu farala Mali sɔrɔlasiw kan a bɛ taa 1313 ɲɔgɔn bɔɲɔngo la ninnu bɛɛ lajɛlen u taara de k'u dege u bɛ se ka kɛ Mali sɔrɔlasiw dɔ ye dɔ cogo min kibaruya in an ye nin sama ka bɔ kunnafoni labɛn ani kunnafoni fasilase bonnaso min na a bɛ fɔ ale ma ko studio tamani an balimaw an ka kunungo wala don tɛmɛnen ninnu an tun ye ɲɛfɔlikaw ye ka fɔ jamana yɛrɛ borotɔla kɛlɛbolo kɔrɔ n'o ye MLA n'u jɛɲɔgɔnw ye a bɛ f'u ma ko coordination des mouvements de l'Azawad olu tun ye u kanbɔ dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen ka jira k'a fɔ k'olu bɛna furancɛ dɔ n'o ye Mali dugukolo sigiyɔrɔ dɔw ye u y'o dancɛw tigɛ k'olu bɛna kana ni lakana u bɛna u dabali n'u fɛɛrɛw tigɛ
u yɛrɛw ka kɛlɛcɛw fɛ u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko zone de défense de sécurité dans le gouvernement k'olu bɛna kɛnɛ sigi o kɛnɛ in a bɛ Mali an faso Mali dugukolo de kan olu bɛna u dancɛ u tɛgɛ olu bɛna lakana boli lakana dabali ni fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ olu yɛrɛw de bɛna o tigɛ wa o yɔrɔ lakana bɛna siri olu la nin ye ko ye ko min a bɛna kɛ gɛlɛyaba ye min ye jamana ye jamana marabaw olu fana y'u kanbɔ juma tɛmɛnen Mali minisiri bondaso min sigilen don an ka jamana kɔkan kibaruyaw fɛn fɛn ye jamana kɔkan ko ye o minisiri bondaso ko ɲɛnabɔli minisiri bondaso ani Mali ni diɲɛ jamana ni diɲɛ fan wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ walew ani o kɛta n'o fɔtaw sabatili o fana ye dantigɛli kɛ u ko olu ma jɛ ni emela n'u jɛɲɔgɔnw u ka nin kɛnɛ in sigili ko kuma ye ka fɔ ko Mali fadugukolo kan olu bɛna dancɛ furancɛ dɔ tigɛ furancɛ min bɛna kɛ lakana ni kana dabali a n'a fɛɛrɛ bɛna tigɛ olu fɛ Mali marabaw ko emela n'u jɛɲɔgɔnw ye nin wale min kɛ ko nin ye kankɔrɔ sɔsɔ wale de ye sabu Mali ani olu bɛna min kan o ye mugu cili ka jɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka layidu ta ka fɔ ko u bɛɛ lajɛlen bɛna tɛmɛ sira dɔw fɛ ko nin b'o kankɔrɔ sɔsɔ i n'a fɔ bɛn kɛra cɛfɔ ni kanbɛn sariya bolo min kan n'o ye sariyakolo 17nan 25nan ni 29nan n'o ye cɛfɔ ni kanbɛn sariya ye o sariya o bɛn kɛra minnu kan ko b'o kankɔrɔ sɔsɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna fɛn o fɛn bɛ tali kɛ jamana in kana ni jamana in lakana dabali fɛɛrɛ tigɛli fɛ Mali marabaw ko k'u b'a ɲini cɛfɔ ni kanbɛn kɛbaw fɛ u ka nin ko in lajɛ ji ɲɛma jɔlen la sabu Mali ani marifatigiw tun bɛ na fɛn dɔ kan u y'a ɲini emela n'u jɛɲɔgɔnw fɛ u b'a ka taabolo minnu da u ye ŋaniya min ta u ka ŋaniya in bila Mali minisiri min sigilen don an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ni fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye Mali kɔkan ko kibaruyaw ɲɛnabɔli minisiri bondaso a ko emela ye nin wale min ta olu ma jɛ n'a ye wa nin ye wale de ye wale min fɛn min bɛ senna bi n'o de ye ka cɛfɔ ani kanbɛn ka basigina Mali kɔnɔna na ko sabu n'i ye jateminɛ kɛ Mali bɛ dakun min kan bi mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ ka kɛlɛjuguw tigɛ ka Mali sɛgɛrɛ papalikɛlaw ni yɔrɔ kofɔlen ninnu u bɛ tali kɛ o kan wa hali Mali yɛrɛ a n'a jɛɲɔgɔnw n'o ye diɲɛ kɛlɛcɛw ye ani Mali sɔrɔlasi u bɛ ka jɛ ka baara min kɛ ko nin fana b'o kankɔrɔ sɔsɔ i n'a fɔ Barkhane ani G5 Sahel o ko kuma min fɔra a kɛra i n'a fɔ emela n'u jɛɲɔgɔnw ye jaabili kɛ Mali ka dantigɛlikan in na ko olu jigilatigɛra o dabali banna ka fɔ nin kumakan in bɔra Mali minisiri bondaso min sigilen don jamana in ye jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ ɲɛnabɔ la ka kibaruyaw fɔ kibaruya minnu tɛ tiɲɛ ye ka fɔ ko olu bɛn'u dama kɛnɛ tigɛ dugukolo Mali dugukolo kan min ye olu ka kɛlɛcɛw ye Burma kɔnɔna na ko coordination des mouvements de l'Azawad n'o ye emela n'u jɛɲɔgɔnw ye olu ko Mali yɛrɛ marabaw kuma minnu bɔlɔnfɛ kumaw k'u bɛ k'o kuma ninnu de ta k'o kɛ i n'a fɔ tiɲɛ ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ ko nin ko in tɛ ko kura ye koyi k'a fɔ ko zone du gouvernement n'o ye gouvernement kɛnɛba in ye ko nin tɛ fɛn kura dilanlen olu fɛ ko kabili cɛfɔ ni kanbɛn bolonɔbila kɛra la ka kɔn o yɛrɛ ɲɛ ko nin kɛnɛ in bɛ yen ko a bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ko a bɛ Gawuba numanfɛya bolo de fɛ kuma cayara kosɛbɛ an tɛna se ka walawalali wɛrɛ kɛ o la nka M5 RFA olu ka kolatigɛ la n'o ye Cogɛl Kokala Mayiga ye olu ye barosigi minnu kɛ ale fana da sera nin ko ninnu ma ani wale dɔw olu y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye olu ni jamana maraba ninnu tɛ kan fɔ bɛ ko wale dɔw bɛ kɛla u fɛ o wale ninnu o de y'a to olu ni sɔrɔlasi ninnu minnu ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga in baro n'i y'a ye k'a fɔ olu minnu ye M5 mɔgɔw ye olu ni u bɛn tɛ fɔ la u bɛ baara kɛ cogo ni kuntilenna minnu b'o la n'u bɛ ka jamana baara cogo minnu na ko nin bɛɛ lajɛlen ye wale min ye danaya tiɲɛ ni ɲɔgɔn cɛ Cogɛl Kokala Mayiga ye min fɔ o filɛ nin ko min bɛ sen na bi an ye jateminɛ kɛ an kun ye fanga min kɛlɛ an ko oligarchie familiale président kɔrɔ n'a somɔgɔw min ka di u b'o de kɛ Mali la u tɛ sariya bato u tɛ foyi lajɛ an ɲɛ bɛ min na bi sɔrɔdasi dama na nin sigi minnu y'a fɔ k'u bɛna M5 kɛlɛ dafa
ku baara kelen ku continue min ka di yo bo de ke u te sharia jate u te foyi batu u te foyi jate u te foyi laji ka tila k'a fɔ ko transition yɛrɛ maliyɛn wulila ku min kama yɛlɛma kan ka don ko minnu na mali kɔnɔ an ɲɛ b'a la yɛlɛma tɛ ka don a si la foyi kalo 4 filɛ nin an ko an bɛna lajɛ k'a fɔ maliyɛnw ye M5 ka hakilina ye kalo 4 in kɔnɔ an b'a fɛ ka jateminɛ kɛ mun de kɛra mun de man ɲi mun ka ɲi an ye mun kɔlɔsi maliyɛn wulila k'a fɔ k'olu b'a fɛ yɛlɛma ka don ko la ko mɔgɔ dama dama n'a somɔgɔw man ka mali minɛ k'a k'u ta ye an ɲɛ b'a la kunu président kɔrɔ n'a somɔgɔw don bi soldats ninnu n'u ka kiri u tɛ baara kɛ sariya sira kan u tɛ foyi kan u bɛ se ka maliyɛnw den dɔw minɛ ka sécurité ta bila ka taa k'u minɛ k'u don kaso la ko parce que u tun b'a fɛ ka institution buruja c'est fɛnw su tun b'a fɛ ka coup d'état kɛ ka tila k'a fɔ ko premier ministre tun bɛ o kɔfɛ ale tun b'o soutenir ko premier ministre k'a tun mɔgɔ min bɛ résidence surveillée la soldats b'a kɔlɔsi tile o tile aw y'a bila liberté conditionnelle la ale bɛ se ka boli ka bɔ mali la cogo di k'a bɛ coup d'état kɛ ka bɔ mali la a bɛ tila ka mɔgɔ wɛrɛ minɛ olu de tun b'a nɔfɛ k'a sɔrɔ olu surveillen tɛ ale de surveillen don o bɛ mɔgɔw dabaliba o bɛ b'a yira k'a fɔ ka réalité min bɛ sen na a bɛɛ labɛnnen don janfa c'est-à-dire min bɛ fɔ maliyɛnw ani min bɛ kɛ tigitigi o tɛ kelen ka tila k'a fɔ ko mɔgɔw wulila k'a fɔ i bɛ ka bɔ fanga la don min maliyɛnw tun y'a fɔ ko parce que lakana tɛ jamana kɔnɔ fanga kɔrɔ binna minnu nana fanga la olu yɛrɛ ye soldats donc normalement hali n'u ma se ka ko kɛ domaine wɛrɛ la lakana kɔni senfɛ problème man ka sɔrɔ n'a ye mun kɔlɔsi kalo 4 kɔnɔ terroristes bɛɛ ka avancer ka taa yɔrɔ bɛɛ la sisan u ye Sikaso région bɛɛ minɛ Sikaso Kɔlɔnjɛba Kajolo Yoroso Kucala ka tila ka San ani Ɲɔnɔ ani Segu ani Banamba ani Kolokani u b'u ka base bɛ ka u implanter yɔrɔ bɛɛ la fo population bɛ wuli ka manifestation kɛ sisan yɔrɔ caman la Ansongo Gao Tombouctou Mopti donc lakana senfɛ an bɛ ka sigi kɔ ka tila ka mun de fɔ ko M5 bɔra don min na juillet kalo 20 kalo 5 juin 2020 a kalo 5nan mɔgɔw bɔra k'a fɔ ko président n'a ka régime ka taa ka bɔ ka kɛlɛ kɛ fo kalo 18 fo soldats nana k'a fɔ k'u ye M5 kɛlɛ dafa mun de tun bɛ ɲini fanga nɔfɛ fɔlɔfɔlɔ mɔgɔ minnu ye fagali kɛ juillet kalo 10 11 12 ani minnu ye fagali kɛ Sikaso ani Kayi ka kiri o kiri a kuma yɛrɛ tɛ sen maliyɛnw ko k'olu b'a fɛ désormais ni élection bɛ kɛ élection ka kɛ jɛlenya kan yuruguyurugu kana k'a la parce que n'aw hakili b'a la mankan wulila députés ka élection fanfɛla fɛ u ye élection ŋanamu don min na o de y'a kɛ mɔgɔw wulila k'a fɔ ko sisan fanga in ka taa ka bɔ yen parce que u tɛ baara kɛ ni élection nana mɔgɔw bɛ voter k'u bɔ yen u bɛ élection ŋanamu k'a fɔ ko u gagnera ni mɔgɔw wulila u bɛ soldats bila ka taa ka mɔgɔw faga ko force antiterroriste ka mɔgɔw faga Sikaso donc o la mɔgɔw ko o fanga in a tɛ se ka jamana mara parce que a ma sigi tiɲɛ kan donc laɲini min kɛra o ye siɲɛ wɛrɛ élection ka organiser pour que maliyɛnw bɛ min fɛ u ka se k'o ta an dun bɛ min na sisan ministère de l'administration bɛ ka fɛn min organiser u bɛ ka yuruguyurugu ni suɲɛli de labɛn teriya la balimaya la u ye ɲɔgɔn da lajɛ bureau dɔ la Kati ka mɔgɔw tɔgɔ di k'olu de bɛna kuma assemblée la maliyɛnw tɔgɔ la o tɛ se ka maliyɛnw représenter en cause c'est illégitime et illégal o de kama M5 ye plainte kɛ pour que CNT a ka disu ka taa ka bɔ yen fɛn wɛrɛ ka sigi maliyɛnw b'u yɛrɛ dɔn min na ka tila k'a fɔ kuma wɛrɛ bɛ yen min y'a fɔ maliyɛnw murutira i bɛ ka bɔ accord d'Alger k'a waliya a waliyali u kun b'a kɛ cogo min na maliyɛnw nan'a ye k'u bɛ ka jamana tilali de labɛn i ye M5 militants ani maliyɛnw hakili sigi ko dɔ la a bɛ san 9 bɔ du 17 au 24 janvier 2012 mɔgɔ minnu b'a fɛ ka Mali tila MNLA mɔgɔw olu taara Mali soldats faga soldats ye kɛlɛ kɛ dɔgɔkun kelen f'u ka kɛlɛminɛnw banna balu banna u taar'u minɛ kelen kelen k'u bɛɛ faga burudabɛ ni arabu minnu b'u cɛ u y'u kantigɛ i n'a fɔ saga k'u kɔnɔ fara ka dimi don n'u somɔgɔw la pourquoi olu bɛ Mali fɛ 25
janvier 2012 o ye sudon an ye lamɛn 24 janvier 25 janvier 2012 au anniversaire don 25 janvier 2020 san kɔnɔntɔn kɔfɛ a ye mun ye sɔdasi minnu ye fanga ta k'u ka gouvernement sigi parce que fanga bɛ olu de bolo sisan gouvernement ye otage de don an b'a dɔn gouvernement ni président ni premier ministre a b'u bɛɛ otage de donc sɔdasi min ka di u b'o de kɛ u ye ministre 5 de bila ka taa k'u bɛ taa olu ni sema mɔgɔw ka kuma rebelles ɲɛmɔgɔw u ka kuma k'u bɛ tile 2 kɛ yan kuma ɲɔgɔnya ka ɲɔgɔn faamu ka baaraw kɛ parce que olu bɛnnen don sisan f'u y'u mɔgɔw damadamaw don gouvernement la ka dɔ yɛrɛ don CNT k'a sɔrɔ u ye M5 bila kɛrɛfɛ u taara k'u bɛ tile 2 kɛ a laban a kɛra l'heure 2 u y'u lamalo u digir'u la f'u seginna ka na u m'a fɔ mɔgɔ si ye ka sɔrɔ u taa to mankan fɔra radio ni télévision la k'u bɛ taa k'u filmer u nalen mais a laban u seginna u m'a fɔ mɔgɔ si ye parce que u y'u dɔgɔya u y'u lamalo mais min ka jugu n'a bɛɛ ye sɔrdasiw CNSP ɲɛmɔgɔw dɔw bɛ o délégation la ministre de la réconciliation ana ni jɔ ani sema sɔrdasiw dɔ ye o sema sɔrdasiw Azawa drapeau de b'a kan mɔgɔ minnu ye maliyɛnw faga 12 o drapeau o de b'a disi kan Mali gouvernement membre jeune CNSP membre a taari photographie n'o ye kita ko Mali drapeau tɛ wuli Mali drapeau ma wuli f'u seginna ka na ko o ye malo dan ye maloya dan ye mais min ka jugu n'a bɛɛ ye o don bɛɛ le 25 janvier sema ye réunion dɔ kɛ o réunion fanfɛla fɛ u ye décision min ta k'u bɛna zone militaire de sigi Gao région la dans le Gourma et les Hausa o zone militaire ye mun ye ko olu de bɛna sigi ka yɔrɔ mara ka sécurité nati comme si ni l'armée tɛ yen o kɔrɔ ye mun ye ko Mali l'armée tɛ yen a ye mun kɔlɔsi o provocation in ka zone militaire ninnu k'u ɲɛmɔgɔw yɛrɛ t'u tɔgɔ di o ɲɛmɔgɔw nana mun ye ja u sigilen bɛ CNT kɔnɔ u dɔnna CNT kɔnɔ cogo min an dun y'a mɛn ko sema ni gouvernement ma bɛn ko la u ma bɛn ko la sema b'o de fɔ mais nana mun jate ministre saba b'u bolo gouvernement la u ka mɔgɔ caman bɛ CNT la o tuma n'u bɛnnen tɛ yen o bɛ se ka kɛ cogo di donc a y'a faamu o ye kumaw ye ka maliyɛnw tromper u bɛɛ bɛn la u ni soldats min Mali contre la u b'a fɔ k'u kɛlɛla k'u tɛ ɲɔgɔn faamu ka sɔrɔ k'a mɔgɔw bɛ ko donc o don a ye min faamu olu ni mɔgɔ minnu t'a fɛ Mali drapeau ka wuli Kidal mɔgɔ minnu ko k'u bɛ base sigi dans le Gourma i n'a fɔ u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo munna gouvernement ma kuma soldats ma kuma communauté internationale MINUSMA ni o ni mɔgɔw a si ma kuma Maliyɛnw bɛ se k'a faamu ko bɛnbɛnbɛn dɔ bɛ yen complot de bɛ sirilen bɛ Mali kan soldats ninnu ani sema ni communauté internationale bolo parce que u ma wuli k'a fɔ k'olu ma sɔn a ma donc an ko ne bɛ fɛn dɔ fɔ u hakili bɛ ko dɔ janvier kalo 30 2020 le 30 janvier 2020 gouvernement ye décret dɔ ta o décret o ye décret 034 PRM du 30 janvier 2020 o ye mun fɔ ko zone militaire dɔ bɛ sigi ko opération militaire dɔw bɛ sigi a tɔgɔ ye Maliko ko de bɛna yɔrɔw lakana ka bɔ Menaka ka na Kidal ka na Gao ka na Tombouctou ka na Mopti ka na Ségou région la ka na Tawdigi u bɛ bɛna lakana ko ɲɛnabɔ a tɔgɔ ye Maliko ka commandement 2 sigi commandement est o ye Menaka Kidal Gao a base sigilen bɛ Gao commandement ouest zone ouest o ye Tawdeni Mopti Ségou ani Tombouctou o commandement bɛ sigi Sebali o sɛbɛnnen don a bɛ yen o sigira mun na k'u b'a fɛ état ka sigi sécurité ka na administration ka sigi population ka se ka lafiya sɔrɔ état ka se k'a ka autorité exercer sur l'ensemble du territoire o opération in a bɛ sen na a ma annulé foyi ma k'a la an sigilen bɛ yen sema bɛna fɔ k'ale de ye base kuraw sigi Gao mara la Gourma ni Hausa gouvernement tɛ fɛn communauté internationale tɛ fɛn mɔgɔ si tɛ kuma M5 ko k'a se k'i da don M5 ne peut pas se taire M5 dénonce la complicité du gouvernement son incompétence et le mutisme de la communauté internationale ka mun fɔ tuguni ko nin ye jateminɛ kɛ o ye mɔgɔ minnu sara 2012 ani soldats minnu sara kɛlɛ in nɔfɛ ka bɔ 2012 fo bi c'est comme u bɛ k'u nɛni k'u dɔgɔya u sara min kama comme u s'u sara fu o gouvernement de b'o kɛ ka sɔrɔ soldats ka fanga de don peuple ka fanga tɛ olu de bɛna nin kɛ mɔgɔ sigilen an to kan se ka mako la o de kama nkuma ye kankari dawi ko mɔgɔ o mɔgɔ i kɛra soldats i kɛra mouvement armé i kɛra communauté internationale mɔgɔ o mɔgɔ n'a bɛ bɛnbɛn la ka Mali janfa ala b'a malo o ye kelen a filanan peuple malien tɛna sɔn peuple malien tɛna sigi ka n ka jamana to yen mɔgɔw ka Mali janfa ka Mali buruja ka Mali tila an jɔlen de bɛna to yen nous allons nous opposer avec force ka hakilina sɔrɔ ka savoir faire sɔrɔ k'an ka courage an ka idéw k'u fara ɲɔgɔn kan
kanjo antena so mali ka fere sugula antena so mali ka tla rika man ye kankare da di transition sodas min ba anyemo wala ka kankare da communauté internationale ko malion tena so umma masoma kun tusama masoma tusama si yewele black yorobe ka bo menaka kana gaw ka teme kidal kana mopti kana segu kana kulikoro kata sikaso kana bamako kata kai be ka wuli kijo kata diaspora malien mimbe kanma ulu yere be avancer be ka wuli kijo ka mali défense ta mali titla ante so ka mali tla ante so mali indépendance ka boshala ante so mali unité ka boshala ani mali souveraineté ante mo shitoy aka mali jamfa aka mali kuma laban kiramu ube ka so kari aéroport fanfela bamako aéroport ani senu fanfela nkuma gouvernement la ko kuma min be sena o te sharia ko kuma yo ni sharia ko kuma do pour que gouvernement minun temela be sambi sababu me so nun kari aéroport fana ko kuma te parce que nodo ko me so be kari me anye be mula be do ka so kari do be o ye malien première qualité ou ka so te kari ou bien ma bawdo ou bien wari tibido ou be do ka so kari parce que lui citoyen de seconde zone ou ka so be kari ni aéroport kodo so be kanga kari a flana moko min ye papier nun di pour que mo kati joy a chama be fangala pour ba lu manyinga yingali me kudu donc ambe nyebi mina en réalité juste côté décision politique de ay yingali ke mo min be décision ta yorokari est-ce que vous se ka faye ko manga me wuli domina ko ga ibeka gen est-ce que okume malion ka revendication la atala mo shi kuma ko ni beka bina ko beta aéroport kari est-ce que ibeka re binan ko charte de la transition a priorité ministère bara ko nga bara min ko est-ce que aéroport kari lo okumbala atala donc mo godi mende hammi minu be fangala wari be minu bolo cb minu donc sharia ko kuma te c'est une décision politique minu be ko ke mo go be marché ibeka contrôle la donne ou be sankor ou kume marché clé kor ukumbe balta gaz lacrymogène ta fo dosar mogo minu wi faranyon ka kata kidal le 25 janvier ani mogo minu be ordre di ka yoro kari ulukumbe mi a shikunte M5 ka marché a shiku mabo ko be ka bo fana a chaman kumbe be ka no ku be bukaso le bena faranyon ka kuli ni mogo dama ka mali jamfa ka malion jamfa ka mali tlali labe kata bi fantanka ka citoyen sugu fla de créer malila première catégorie ani deuxième catégorie en ce cas soma donc encore mais min fouye ko transition ka bara mi yemi ko ke ka yuguru kele mo go min malion faga ku mine kudo kasola ka malit lali ka bali ka élection labe élection numa ka ke ka yuguru fana ke ko de ka priteur mo go wulila ibeka no fewde élection ka ke pour que malion mo go min ka de ko si awo bebla ka ta malit lali kata occasion di mogo minu ba ka malitla ku farnya ka courage duma ku ka malion provoque ku be base militaire sa katla ka bulldozer ta kata bi fantaw ka ku ka so kari sebe minuye warbe minuye min ka suru fangala ku ka so te kari an se ka so wadi kama ga kuma laba yemu yo hakili di ko dola ka kankari dawi kuma ku kana nyina ku mun de kera ku mogo willa ibe ka kama sababu flabi sababu folo we accord d'Alger a appliquer malion chaman nanaye kuye mali janfa kuye mali tla fe wo fe na bora kene makafu ube swama to mo ko kunu torata yani aka mandaka ba mali bitu aflana injustice seriate jamana ko ka bi fantanka min kadi famawi minum be fangala nous sommes min kadi ko de kemal ite sharia ba ko sababu fulana malion wula ko fangani hanga taka sababu sabana yi ya do ni fangante barake ibi munu ni élection na ibe voter contre mo na na voter te fo ni manna parce que législative député votera mo votera ou ka contre la minum votera ou contre la utara nyagami ku constitution la ka fo kulu go minum bora kul maso yi forçate de bleu la soda su bleu la ku fara kore élection te fo ni ko de sababu fla sabana malion ko otuma fanga min be jamana ki ate sharia batu avec mali tlali labe ni mo wéré ni jamana de la ku be voter contre la ate so amatugudi o fangai légitimité tala malion tout d'ailleurs la o fangana donc akataka boy o de kara sababu malion fara la non ka o sababu fla di udbe senabi min kira kidal udu ani sema mo we décision militaire ama gouvernement kam c'est comme si gouvernement sona ou bien asirani injustice min be senas kamo go mine comme ça kudo kasola parce que kuma fo min mandi gouvernement kataga wali so kari parce que c'est tout ma fo ko sharia sira o kangoke ou bien mangoke nodo uka commission sigi
commission nationale d'enquête sigi ka don tigi mun be ninju ko pour que sam bi sababu problème te ka nyana comme ça tien mena do malion to wala décision kan ka ke o ka ke le ba ke to ko mina kata mo ka so kari ka do ka so toy fa be mimbulu cb minuye wari be mimbulu ka réfugié sugu kura créer Bamako réfugié bora koron fi ani centre la kana si ce réfugié be ke Bamako era kon sika soma ka élection fana labe ou be ka élection labe tugo min benye bala élection tena ke élection transparente bena ngana mogo min kadu wini fanga korom go bebe mbela bena mogo min kadu ka blaka si malio sika soma donc aya fu malio ou ki labe an ko ni continuer ka fu gouvernement ko yelama du ka baraka numa yelama du ka barala abese wati dola jagwa malio mina wuli ka fu ko defanga na wati sera M5 mena ci blaka ta bebe an sika soma una na sira nyumaka khalas problème tala mais en ce kan sigi ka soro mogo na mali janfa ka mali tien ka mali don la jaba ka sharia soso min ka di ko ka mali comme si ni mali sans souci on mo bon min fu lini